ani nani tombi murumuru duru ame la seleke ni watina ka bo jala korji kunmani wordala wele sira o 76 33 43 03 muya sherifu muso na ko fara abe horikiya aidra abale ko fo horikiya aidra sherifu muso aklubana lome ama fana ni watina ko aidra no bora munye trawle fatim jamanoir ni watina jamanoir fenana na ama fana ko abismillah abu sirajata ma ama dabo nouvelle horizon ne bembolo do me boni ayi sebeningala togo de Demba Konte ke akumara ako munya anga jamana fama no ko fora abe colonel Hashim Koita ko fo ani kata fara munye Vladimir Putin ote irisi masake otalewa abu safna jerebe na ka foko ni dangoroba fly sigata la ko kunun ko telephone kan ko ni ko otemana uni nyancela la telephone kan nuna abu sigata la ko munye demene irisi biseka fefeta ka jamana ka asegre wala sa munye terrorisme beseka bunde to ko na no be jatika wale ko ba ko fo ani be na ka foko mi somme irisi afrique do no be irisi ane farafna ka bulu nyokoma okufo o la jere bele do ko kan ka irisi ko fe o ko mu kono la be na ka foko Vladimir Putin aye wole bla anga jamana fama makuru ko ka feren da bali bela jele tiga singa abu safna jira ko abe siga yini somme bele munab na ka irisi ko fe abe siga yakene kan tuko muna munye Demba Konte ayira ka foko munye bolo du nyoma mundo oba ane irisi jamana che abu safna jerebe na ka foko dugu jako mukani tan ko ni nkura ko obika fiya ko ina de munye ni sonja ko dugu jako tan fla abu safna jera obika suro ore kum kono la kibe na ka foko abeni gran wati ni bo munye Vladimir Putin yere ani anga jamana fama colonel Hashim Koita abu safna jera oben daga juru ko ni uba ci nyama sangan wati bela jele ula ibe na ka foko munye daga juru ci laba mundo o temano nu nyancela la abu safna jera no okera octobre kolo klinani o make kunyewa munye Kremlin no okofora abe Vladimir Putin abalere ka jabala abu okofo oluko ne ayira ka foko oluka jamana fama ko ani Hashim Koita ko korofo ko atemanu nyonche telephone trafe ibe na ka foko ni jamana fama fla ko ni uyu aknata ko di nyogoma ngali be sega yiru wato muna irisifene nafa obeseka soroto ko muna patrick baka fola ako munye kuna foni yere ko ko asorola ka bo munye Kremlin yero do no refiena obe munye Vladimir Putin abale ka jabala abu okofo abu safna dira nega duru kamuno otemana anga jamana fama colonel Hashim Koita che ani Vladimir Putin che ibena ka foko jamana fulani nyokon chala la ko sigata la ko ninkura ko obena di ama jago sirafe abu kata faramunye musaka ko sirafe ibena ka ta farakumu terrorisme mo be jatiga wale ke ba nun ko fo ubundili abu safna dira ani kata faramunye deme mumbe no be angre ko fo munye irishibiseka on debolo to kumna ali bibena ka foko munye jamana fama ani Vladimir Putin ko korfo nun ko abulani gam oro ko ko la ni akli bala wati te mono na muye Kremlin ko fora abe Vladimir Putin abale jabala ko fo gaira ka fo ko munye angara ton muno obe amedo na kompi ne mu nazara jamana ko lemme ku sieno kan ko sabu ko munye ambar ko gele ko ni sanction ta lemme ka irisi ko segre akoni dio angara jate mena kalaje ko abeti jo muye toni ba keme saba nywana la abu safna dira ni bela jele kuanga farafna konna la kerenga la muye anga jamana konna le ga wuli ka jobe sina ali bi muye obara misega sigi senga tukumuna mali besega lafiya angara ko obuna ku o kana kan tukumuna akuko fana borai abu safna dira be na ka fokunu ni jamana fama fulani nyokon chelala Vladimir Putin ayaira ka foko muye ba mali bai asim ko skata la de abena deme femve be ko aleka jamana be sugo ke fero fere de be ko muye Vladimir Putin no be irisi jamana masaga ko fo olu be ko fenfe ke wala samu jatiga wala keba nunu na be terrorisme nun ko fo obiseka chale to komna kabo anga jamana konna la amese ku bela jelenke c'est tout c'est fini to na ko sigata la ko irisi ko obena obara ko obuloda abu safna jara ibena ka fo ko ganyashi obara hima alla jigina ibena ka fo ko alwati temenu irisi ko kalamfa munum be no be surasu kalam muye kelela ani ka surasu kalamu ye pangru dige to la ibena ka fo ko ulu chama ko nimbe anga jamana konna ni watina ko bika anga arme ka ademe patrick baka fola akoni ko fa muna atemana mu Vladimir Putin ni anga jamana fama colonel Hashim Koita che ore kum kono lebe na ka foko Vladimir Putin abu safna jira ay wole blamu jamana fama ma no be Hashim Koita ko fo ako mu nye sombe bele do abu safna jira obena ke mu nye irisi o konala ore kum kono la sombe mena ke irisi ane farafna che ko Vladimir Putin ako ka ba yini jamana fama fa no be Hashim Koita ko fo aka feran dabali bela jelenke akaye o sombe ko ni o kenaka ni sombe yere abu safna dira ko niya taku flana ni oye so men ko ni ko abeke san 2023 o kono la kerenga na yoro mumbe nanka ma ko Saint
Saint-Pétersbourg Saint-Pétersbourg i bɛna ye k'a fɔ ko min ye sommet belebele ko a bɛna kɛ san 2023 o de kumu kɔnɔ la an ka jamana faama kɔni a y'a hakilina k'a fɔ kosɛbɛ o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ani Russie jamana siga t'a la mun ye partenariat mun don bolojoma mun don Abu Safinɛ Jara ko gagnant ko o don Patrick b'a ka fɔ la a ko ni jamana faama fila n'a bɛ nanzaraw ka belebele ko fɔ Vladimir Poutine ani ka taa fara mun ye farafina tilebia farafina o belebele in fana ko fɔ n'a bɛ Assimi Goïta ko fɔ siga t'a la kɔrɔfɔ mun tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ kunu nɛgɛjuru sira la Abu Safinɛ Jara ko kibaruya dumanw bɔra a kɔnɔ la ko min ye Russie Poutine ko a ye Assimi Goïta k'a wele sommet mun n'a bɛna kɛ Russie ni farafina cɛ Abu Safinɛ Jara n'a bɛ kɛ san 2023 ko Assimi k'i jija ko a ka y'a kɛlɛ kan nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Denba Konte Abu Ibunya Oba bɛɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin waati yira an na hali n'Assimi ko k'a bɛ bɔ yan ka taa mun ye Russie Ala mun den Abu hali mɛnɛmɛnɛ t'a sɔrɔ i ko a kɔrɔ ka bɔ yan ka taa yan foyi t'a fɛ la hawla u bɛ cɛ dɔn jamanikuntigi ayiwa Poutine dɔn u bɛ Poutine dɔn k'a bɔ Bamakɔ yan nɔ k'a bɛ bɔ a sen na yan a banna a sen na a ko bɛ taa sen la hali n'a ko k'a bɛ bɔ a sen ale kala t'a wasi ka bɔ yan a bɔ n ko kala t'a wasi Poutine ka cikɛ nalen alors i jɔ an ye Poutine ka ciden aramu a bɛ disi fara a banna Poutine ala a so Abu diɲɛ jara sa diɲɛ jara dɛ wa Mali min na ja dɛ Mali min ja dɛ e ko ten wa Mali jali nin y'a daminɛ ne di m'o de f'i ɲɛna ne m'o f'i ɲɛna ne fɛn kadi min se kuma o ma o b'a sɔrɔ jamana in yɛlɛmana ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an bɛ wari tɔmɔ a banna an b'o daminɛ dugu ma a bɛ sɔrɔ dugu ma la hawla ala k'o kɛ i bolo don a ma an ka taa bɛɛ kɛra k'a fɔ ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogo ko l'indépendant i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn n'o a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ kunnafoni dumanba ye sabula min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka avion dɔ la avion min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye pankuru ye pankuru min bɛ yen ni o cogo ko Sukhoi i k'a dɔn k'a fɔ Sukhoi o ye pankuru ye pankuru min ni surasiw ka pankuru don i k'a dɔn k'a fɔ tarata don ni o bɛnna octobre kalo a tile 4 tɛmɛnen ma i k'a dɔn k'a fɔ nin pankuru min ni o cogo ko Sukhoi i k'a dɔn k'a fɔ SU-25 Sukhoi ye SU-25 i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko a bira o kɛra min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin pankuru min ni a bilen filɛ nin ye wa a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Gawo ale aéroport ni o ye avion jigin kɛnɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko waleya in ko a kɛra o yɔrɔ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin pankuru min ni a bilen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yɛrɛla k'a fɔ kunnafonidila Abdoulaye Jara fɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin pankuru in waati min na i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni bira a y'a sɔrɔ k'a fɔ pankuru in kɔni a bɔtɔ don mission na mission min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ reconnaissance la n'o ye ka wulikajɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a boloda a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ jadimaw olu bɛ wo minnu kɔnɔ pankuru in kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko a tun bɛ o baaraw la waati min na i k'a dɔn k'a fɔ pankuru a bɛ n'a fɔ a ka wulikajɔ kɔni kun nɔgɔyara min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a b'a fɛ ka na so n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ka na jigin aéroport yɛrɛ kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin pankuru in na a k'a dɔn k'a fɔ ko masiba kɔni ko o donna a ko kɔrɔ min bɛ tali kɛ pankuru in na i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni a bira wa i k'a dɔn k'a fɔ a bilen a kɛra sababu ye ni k'a dɔn k'a fɔ cani dɔw kɛra a kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa fila Baɲango indépendant mɔɔw ka fɔ la ko olu fatura min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa 10 Baɲango la olu kɔni jogina wa i k'a dɔn k'a fɔ maa 10 minnu jogina i k'a dɔn k'a fɔ ko hakaja civil dɔw bɛ a la kuma a tɔw na kɛ o surasilakaw ye kɔni yirala k'a fɔ maa minnu ni olu fatura kɛrɛnkɛrɛnyana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw ka avion bolila dɔ ko o dɔ na kɛ a jama na koyi hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ a pereperela ma tigɛ kɛrɛnkɛrɛnyana nka kɔni yirala k'a fɔ Rusi avion bolila dɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ a jamakulu la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ pankuru min ni a bilen filɛ nin ye kunnafonidilaw kɔni y'a yira k'a fɔ mun de nana ni a sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ sababu caman de bɛ yen hali bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka surasilakaw la olu kɔni b'a discours kɛ nin ko in na fɔlɔ min b'a yira k'a fɔ pankuru a binkun kɛrɛnkɛrɛn nin de don walima a sababu kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ fɛn ma fɔ o kan fɔlɔ nka min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw la olu kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ panne technique dɔ o na kɛ a sababu ye walima i k'a dɔn k'a fɔ tajiko gɛlɛya a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ avion boli ni a bɛ fɔ ko pilote walima i k'a dɔn k'a fɔ technique pilotage walima erreur pilotage ko dɔw na se ka kɛ a sababu ye kuma i k'a dɔn k'a fɔ sababu mun gɛn bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka avion ka a bin ko a sababu kɛrɛnkɛrɛnnen a ma se ka dɔn avion min ni a cogoya filɛ nin ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ SU-25 Sukhoi 25 k'a dɔn k'a fɔ a numéro matricule k'a dɔn k'a fɔ o ye TZ
TZ20 TZ20 ka do ka fɔ nin pankuru min ni a bile filɛ nin ye Gawo aéroport la ka do ka fɔ ko nin pankuru min ni a bile filɛ nin ye waati tɛmɛnenw na n'o ye ka do ka fɔ utukalo yɛrɛ kɔnɔna na ka do ka fɔ anw ka jamana a ɲɛmaw olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ha ka ja partenariat min ni o bɛ anw ni Rusilakaw cɛ ha ka ja partenariat min ni a bɛ wuli ko partenariat gagnant gagnant ka do ka fɔ o hokumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ avion hakɛ damadɔ la olu kɔni ko olu cunna Bamakɔ yan min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ avion minnu ni olu dira an ma waati laban in na k'i ka do ka fɔ avion min ni a bile filɛ nin ye k'i ka do ka fɔ ko ale kɔni bɛ a la koyi min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ a yirala k'a fɔ kabi avion in nana anw fɛ Bamakɔ ka kɛ ni ka do ka fɔ jadi kɛlɛ ye nin pankuru kofɔta in ka do ka fɔ ko a ye wulikajɔ caman kɛ sabula i ka do ka fɔ jadimaw ka daga caman de bɛ yen i ka do ka fɔ ko a ye wulikajɔ kɛ i ka do ka fɔ k'a caman bɛ k'a daga bɛɛ lajɛlen k'a ci k'a da kuruji min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ bingannikɛlaw maa caman de bɛ yen nin pankuru in kɛra sababu ye ka do ka fɔ k'olu caman daji kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ni an b'a wele ko jadisu a y'o kɛ i ka do ka fɔ nin pankuru ko a ye baara caman kɛ sabula i ka do ka fɔ pankuru kabini u nana a ka ja i ka do ka fɔ nin min filɛ nin pankuru min ni a bile filɛ nin ye nin ka baara ɲɛsinnen tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ min bɛ tali kɛ jadimaw u don de bɛ wo fɛn o fɛn kɔnɔ k'a wulikajɔ kɛ k'a ɲini a ka ja i ka do ka fɔ min ni a bɛ wele ko reconnaissance wa i ka do ka fɔ kɔnba fana ni o ye kɛlɛ ye i ka do ka fɔ ko a bɛ o baaraw kɛ i ka do ka fɔ kabi avion in nana fɔ bi ma dogo de i ka do ka fɔ ko a bɛ ka wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda Bamanjuw ka wo fɛn o fɛn bɛ i ka do ka fɔ ko a y'a bɛɛ lajɛlen larawe a ka ja i ka do ka fɔ ka faali kɔni k'o ta ka Bamanjuw k'o sɛbɛn sɛgɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin waleya in kɛra a ye ka do ka fɔ ko a bɛ bila Ala minɛ kɔnɔ kuma min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ fasiriba la ni o ye Ablaye Jara ye a ko i ka do ka fɔ an bɛ waati min na komi bi état major des militaires n'o ye surasiw ka ɲɛmaayasoba ye i ka do ka fɔ olu kɔni ma kunnafoni di kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ avion in a bin sababu la kunnafoni filɛ an ye min bɔ i ka do ka fɔ indépendant kɔnɔ ka kɛ ni bibɔli ye Ablaye Jara ale ka sɛbɛn don abu indépendant an bɛ foli ta ni ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔ la mun ye maa minnu bɛ yen nin waati na k'u nin tora nin ko in na an bɛ dugawu don kɛ Ala ka ɲini u la minnu fana bɛ Abu Safinɛ Jara ko olu banana an bɛ dugawu kɛ mun ye lafiya bada masa Alahu Taala ko o di an n'u ma nka Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin mun ye nin avion in binni kan Abu Safinɛ Jara mun ye maa man kɛ gɛrɛni ye k'i yɛrɛ furu fara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maliden dɔw de bɛ yen Abu Safinɛ Jara olu bɛ ka nin kɛ tɛgɛrɛ fɔ ko ye i bɛna ye k'a fɔ ko maliden dɔw de bɛ yen Abu Safinɛ Jara olu bɛ ka nin kɛ nisɔndiya ko ye Abu Safinɛ Jara maliden dɔw de bɛ yen an bɛ don min na ko bi dɔgɔdɔ t'olu da kɔnɔ k'a fɔ ko mun ye an ka transition maa ninnu k'u taara pankuru mun san ko pankuru kɔrɔ don k'o de kɛra sababu ye ka na ni nin pankuru in ka na a tiɲɛni Abu Safinɛ Jara i bɛ ka nin kɔrɔ fɔ i bɛ ka nin mɛn maliden dɔw de da kɔnɔ bi an bɛ don min na ko bi jamana in kɔnɔ waati mun na u ka sabali Abu Safinɛ Jara maa dɔw den de tora nin ko in na o bɛ kɛ aw nisɔn ka to ye nin bɛ kɛ aw muguri waati ye u tɛ jamana in kɔnɔ u ka sabali sa u ka sabali malidenw ka sabali maa minnu b'a la k'a fɔ ko mun ye a pankuru taara san Abu Safinɛ Jara ko pankuru kɔrɔ don olu taara mun san ka na n'o ye waati tɛmɛnenw na olu dɔw ma se ka wuli yɛrɛ a ma se ka bɔ olu dɔw dalen m'u disi kan pankuru min filɛ nin ye a ma baaraw kɛ de caman a ma baara caman de kɛ nin pankuru min filɛ nin ma fɔ sisan nin mun filɛ nin alors nin caman de bɛ Mali bolo a caman kojugu nin mun filɛ nin suko ye 25 Abu Safinɛ Jara a caman de bɛ Mali bolo an bɛ don min na ko bi a caman nin tɛ foyi y'a la nin tɛ foyi y'a la nin tɛ foyi y'a la nin tɛ foyi maa man ka taa fɔ k'i bɛ taa nin kɛ nisɔndiya wagati ye ka kuma tɛ wa olu taara minnu zan olu ma se ka wuli o dalen ma disi kan wa i y'a mɛn k'o ye jadisi maa kelen fa wa maa foyi alors o ye terroriste maa kelen fa wa maa kelen alors ni avion min nalen filɛ k'a daminɛ utu la ka se fɔ sisan ma le 9 août avion ninnu tunna yan le 9 août k'a daminɛ o la ka se bi ma a bɛ ka baara min kɛ a ye baara min kɛ a tɛ se ka fɔ ka ban n'a fɔra k'aw dɔw bɛna sigi fasodenw alors aw yɛrɛ bɛna sigi k'aw ye malidenw ye a banna a bɛna fɔ k'aw bɛ nin kɛ disi ko ye o transition hali transition cɛla kɛlɛ o ye ko wɛrɛ ye nka mun ye waati min na maaw kɔni tora kɔ an man k'o kɛ nisɔndiya waati an man ka kɛ nisɔndiya ko ye an man k'o kɛ k'a fɔ ko mun ye avion kɔrɔ taara san an man ka kɛ nisɔndiya o man ka ko waati dɛ ayi fiyewu an kɔni bɛ mun f'u ɲɛna Abu Safinɛ Jara an ka sabali an k'an ka armée k'a dɛmɛ a banna an k'an ka armée k'a dɛmɛ an bɛ segin a kan hali bi an ka armée dɛmɛ an k'an ka cɛden ninnu k'u dɛmɛ a sabali dɛ hali ni nin n'a ɲɔgɔnna nana an ka duwabu kɛ dɔrɔn a banna diɲɛ ka di n yɛrɛ b'a kɔnɔ dɛ nin tɛ b'a kɔnɔ nin tɛ b'a a kɔnɔ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma an kɔni bɛ mun f'u ye Abu Safinɛ Jara diɲɛ ka di n yɛrɛ b'a kɔnɔ ye o ye tiɲɛ ye walahi diɲɛ ka di i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ b'a kɔnɔ a banna an ka sabali an ka armée an ka dɛmɛ Ala sɔnna ma ni mun filɛ nin ye suko in y'o de f'i ɲɛna a nin caman Mali bolo nin caman bɛ yen a caman walahi nin caman bɛ yen sa an ni Irisi kelen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka n'a bila bi la aw pa fɔlɔla nin de la wa nin caman de bɛ yen an fɔlɔla nin na aw minnu taw ma se ka wuli aw taw ma foyi kɛ gosi alors a b'a disi hali sini alors aw yɛrɛ tilala an ka wari tiɲɛ ko a y'an fulu yan a banna o bɔra aw yɛrɛ da kɔnɔ yan
u ka sabali sa. Alors ala ka ɲɛ ka d'an ma an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka ɲɛ ka d'an ma Abu Safinɛ Jara hali bi sirajan taama an bɛ taa mun ye to sira ye an b'a sɛbɛkɔrɔ gan Mayimuna Dunbiya Fakoli a kumara sɔrɔ de Bamako o kɔnɔna la a ko min ye affaire mun n'o b'aw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ don min na ko bi n'a bɛ mercenaires 46 n'a b'o ka kibaruya o kofɔ n'u minɛlen don anw fɛ yan k'a bɛ jouer kalo tile 10 ko kun ɲuman na mun ye CEDEAO ye a ye bɔli min kɛ anw ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila bi la Abu Safinɛ Jara a ka délégation u da delen don u dɛsɛna ka kuma Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko nin dossier in kɔni ko a bɔ ka bin a sɛbɛkɔrɔ cayara mun ye bagabagali caman ko o taara ka anw ka jamana ka a sɛgɛrɛ mun ye CEDEAO maaw fɛ a ko ni hakili b'a la mun ye New York kaw fɛ u ka lajɛ yɛrɛ mun o kɛra ye mun ye Nations Unies kɛnɛ kan mun ye CEDEAO y'a jira k'a fɔ k'u bɛna sanction ta ka jamana in ka a sɛgɛrɛ ko n'an ma nin sɔrɔsi 46 ni mercenaires 46 ye ko n'an ma o ta k'u bilali bila ka ninnu bila ka b'an bolo k'u bɛ sanction kɔni ka a ta ka jamana in ka a sɛgɛrɛ hukumu kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna délégation belebele k'o bila sen kan délégation minnu bɛna fɛɛrɛ dabali kɛ na anw marabagaw banna ka ninnu bila o délégation in ko o bɛna fɛɛrɛ dabali kɛ ka kuma Abu Safinɛ Jara a k'a bɛ délégation in kɔni bɔra yan an bɛ don min na ko bi fo ka n'a bila bi la u bɛɛ lajɛlen da geren don i n'a fɔ ko min ye manɔgɔ Abu Safinɛ Jara ale bɛ kɛ ji la cogo min na i n'a fɔ ko tɛmɛ o bɛ kɛ ji la cogo min na Abu Safinɛ Jara nin bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'i da gulɔkɔrɔnin sigi a si tɛ ka kuma ko fɛn jumɛn de kɛra o tuma na ninnu ye fɛn jumɛn de ye mun ye kibaruya kura jumɛn de fana dara ninnu tulo kan Abu Safinɛ Jara n'u dɛsɛlen don ka kuma ko in na ko in cɛ o tuma na u y'a ye de wa Abu Safinɛ Jara n'u kɛlen bɛ k'u da de i bɛ na ye k'a fɔ ko k'a bɛ délégation in kɔni bɔra yan mun ye Côte d'Ivoire kaw u ma kuma wa délégation in fana Abu Safinɛ Jara ko a n'a bila don na fo ka n'a bila bi la n'a bɛ Gana masakɛ ko fɔ ani ka taa bila mun ye Gambie masakɛ an'u ka délégation in tɔ Abu Safinɛ Jara a si ma kala don ɲin na ka bɛn kɔrɔfɛn kɔni ma an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la mun ye an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita ye a ye dalilu yira ninnu na Abu Safinɛ Jara dalilu mun n'a y'u yira kɔni k'u kamanagan kosɛbɛ o de kɛlen bɛ sababu ye nin waati in na siga t'a la a caman kɛlen bɛ k'i da de tɛ se ka kuma k'u da de dɛ Abu Safinɛ Jara o de ka d'u la a ko hali n'u y'a sɔrɔ ninnu ka ɲɔgɔnye mun o kɛra Bamakɔ yan n'a bɛ CEDEAO maaw ka délégation in kofɔ u nana bɔli min kɛ an ka jamana faama ye kɔrɔfɔ ko a tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ni sɔrɔsi 46 in kan hali n'o y'a sɔrɔ an ka jamana marabaaw yɛrɛ kɔni u ma kuma nka mun ye colonel Asimi Goyita ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye jamana in n'o bɛ ba Maliba o kofɔ anw ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen wa bɛɛ lajɛlen na anw bɛ se ka sigi a baro kɔni ko o kɛ n'o bɛ ni sɔrɔsi 46 in ka lahara kofɔ an ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ka kuma Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana faama ale y'o lase nka mun ye CEDEAO ka délégation ye Abu Safinɛ Jara ɲɔgɔn ye kɔni ko a banna u ɲininkara Abu Safinɛ Jara ko maa si ma se ka kuma a bɛɛ lajɛlen kɔnɔma tora o sabu kɛ fɛn mun yiral'u la Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la k'u ma sigi ni nin ye o tɛ sigi n'a ye u ma sigi n'a ye o de kama Macky ma na o a ma na o ale ka kekun ale bɔra fɛn mun yirala ale la o y'a sɔrɔ ale bɔra yan ka tɛmɛ o sabu kɛ i b'a dɔn Mali marabagaw bɛ ka mun kɛ yɔrɔ Macky Sall ma nana yan yɔrɔ nana yan o nana Macky Sall nana sɔrɔsi 46 in ka ko la a nana ka tɛmɛ Abu Safinɛ Jara o ye dalilu fitinin koyi k'o yira o la dalilu fitinin dɔrɔn awɔ Macky taara Macky ma kuma a tɛ kuma bilen wa mun ye maa minnu fana nana o don o délégation CEDEAO ye min fɔra olu ye o ye dalilu wɛrɛ de kɔni mun ni Macky ta tɛ kelen ye dalilu dɔw bɛ yen olu tɛ meja dalilu wɛrɛ de yiral'u la mun de yirala Macky Sall la o ni Macky Sall ta tɛ kelen ye o tɛ kelen o tuma a dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o fɔr'u ɲɛna i tɛ se ka kuma i bɛ kuma cogo di i bɛ kuma cogo di alors i bɛ se ka kuma c'est-à-dire u ka dalilu mun yir'u la si ni si ta tɛ kelen ye awɔ wa si tɛna sɔn a ka i ka jamana la ayi an ko ɲɛfɔ ɲɔgɔn na o de la ni dalilu yiral'i la i b'i da de cɛ Fatirike b'a ka fɔ la a ko ko siga kɔni t'a la maa minnu hakili juru carilen don kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara olu y'a jira k'a fɔ k'a bɛ CEDEAO ka délégation ye k'a ma na anw ka jamana kɔnɔna la olu b'a dɔn siga t'a la ko min ye bɛn kɔni ko o tɛna kɛ nin ko in na o sabu kɛ mun ye dalilu b'anw ka jamana marabagaw bolo ka ɲɛsin nin mercenaires 46 in u ka lahala ma Abu Safinɛ Jara n'a dalilu yirali la k'i b'i bolo da i kun na i bɛ boli i b'o daminɛ o de kun kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko yanni ni lajɛrɛ in kɔni ko a bɛ kɛ yanni CEDEAO ka nin délégation in kɔni ko a ka na Abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ k'u ye bagabagali kuma caman ta ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ New York kaw fɛ mun ye CEDEAO y'a jira k'a fɔ ni an ma nin sɔrɔsi 46 in bila Abu Safinɛ Jara an bɛna sanction an bɛna ta ka a sɛgɛrɛ n'an ma nin sɔrɔsi 46 in bila Abu Safinɛ Jara an bɛna daw kɔni ka a tugu an ɲɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye u ye nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛrɛ nka mun ye an ka jamana faama n'o bɛ Asimi Goyita a n'a ka premier ministre fo ka taa fara mun ye gouvernement maaw kan Abu Safinɛ Jara u ma kala don u ɲin na ka bɛn ni kɔrɔfɔ in ma o de kun kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko ka ɲɛsin u ka o kɔrɔfɔw ma mun ye CEDEAO maaw y'o
babu munun ko sele muye New York ka fe o kum kono la ko mi anga premier ministre bora ka jabili ke adonin kama Abu Safna jira ayu chama ko ni ayu blaw joro la muye premier ministre ayra ka fo ko mi anga jamana sigata la anta ambamba Abu Safna jira ko mi na foni na nya soro kuna foni sabana ko ngamba ka Abu Safna jira ko anta ambamba kuma kane kuma ka Abu Safna jira ko anta ambamba o anga jamana fama no be premier ministre ko bo ayra ka fo ko mi dalumunu bo ambolo ko ina o sabga ni akli bala munye kabi do muna ni gelembe wuli munye ministre Abu Safna jira uka ministre alaka reference mumbe nanga ma ministre NV 227-2022 je kala kle mungo ane fla samba fla ane mungo ane fla Abu Safna jara ko mu yokorofo muno obo kono kanyasi ni surasi binane ane wora ma na be mersele binane ane wora kofo ministre ya ida donin kama dalu bala jelena ko hatin ko en kalama tatin ko kalama atakalama ama premier ministre ko Abu Safna jira ko o dalu ko o ba ambolo premier ministre ya ira adoni ngama ako muinye nom ga yele malim ga ni wati la bayna o sabuga muinye mamu no kanga jalaki jamana munno o kanga jalaki Abu Safna jalaki tika ta ko shikara abada muinye joka ngadi jamana ma ibna ka fako jalaki de buka ta ko o jamana ko o shikara wodo kum konala Abu Safna jira anya ira ka fako mashi kontina on baga ka on bon tabulo kamble ni surasi nu wala ko ni o konala nga fatrike baga fola akuni ko njate mena kala Abu Safna jira kibi yere nyinga ko kunyuma na muye sirawo mawbe ni bala jile kalama ube dalu chama no koina kunyuma na ube ni delegation alibi ko wuli kana anga jabana konala andu ya la ku fo Abu Safna jira geleme jamana fla ani jamana de che wa muye gelem Abu Safna jira abekiri bunaku okena oka na manya ka fo ka bekiri bunaku kanaka wa be jamana fla ani jamana fla de che Abu Safna jira o jamana fla de bisega abaturu nyon la diplomatie yira konala wala ma ferenda bali bisega ke kiri bunaku kanaka to munye lafiya obusika na tugumna ko ga Abu Safna jira abdal duta obulo kola abado ka foka cheninge Abu Safna jira ka kuna foni ko chari fambela jene fe wala saka jalagitigi ko ka jotigi munye jotigi ko ka jalagitigi Abu Safna jira ko ye faje jamana marabako tulu siga abada ko okoni ko olagai wala kum ko nala ibana ka foko mi sira waka delega soy Abu Safna jira ka bu segna abelinga dwa kun kelembo mashitiga kuma mamuni rafna kumbe no lukye mali doni munga masida ni la jaran kem New York ko fe ka bina sanction ta ka malik ko segara Abu Safna jere bena ka fa jamana ko dondo da kule kan ko bo sanction be da ta hara hiri kera ma chama ka fo jamana ma Abu Safna jere me dom no ko bi o ma chama ko ni be o da de lo no tai da de no malo akera tai ngo malo akera ko ngara mala ku shiba bana ha ai me mu vie ma te dossier no ga for ya shibi ai fio for ya shibi ba dossier no abanya do kuju ale ba mundu ala Abu ale ba nyedo fode sibe to ko masaka e ba ale mana amana ale ka chide de ministre de blakana o me ni mana dro bena foko fembe pi mama imaki sebena o ma be ma do blakana no ale ba dossier don abanya do femu do ababe do gundo ba be kala o me mansal o na lila mu ya dalunu mun korlo ye kunde min galama o boro kalaba abana ni kunde min galama ni boro kalama e bi dade kada hamaladu ala kanye kadama Abu Safna jira kuna fon ko filani ana sama ka bo sodde be mako ko na la ibunya obale bolo do ngata bini kan wa fo de ben tege do tegala mbe bodi sebe mi ni ocho l'indicateur du renouveau o de ka keni aka bi boli o de ko di ka do ka fo mi metal ke journée mondiale de l'habitat nya do ka fo o ye don grengrene ni ka do ka fo o taleme l'habitat ko ni o ye shiro ko ka do ka fo jatigi ya ko ka je ka do ka fo duko o bela dilema misiri mi ni ka do ka fo o ka bara nyeshine me l'habitat koma ka do ka fo urbanisme aménagement du territoire ka fo brema kamina ale kote ka do ka fo ningera donye do mi ni amakamba bonyana kosobe sabla ka do ka fo denendo ka do ka fo ayira la ka fo octobre kalo kono wo kono octobre kalo wo octobre kalo ka do ka fo denen folo mi ni obe octobre kono ka do ka fo o ko de tame anga jamani anyema fe haka jaka o ke donye do mi ni abe wole ko journée internationale journée mondiale de l'habitat ka do ka fo mali gouvernement ni ata ka laje ka do ka fo mi metal ke ka do ka fo duba fla banyangula duba mugazake ka do ka fo logement 20000 logement ka do ka fo ko yo taka di ka do ka fo sigidala doma mi metal ke ka do ka fo anga gouvernement la kere ka do ka fo ministre mi ni o nyeshine me habitat ko l'urbanisme ma ka do ka fo ni o ye brema kamina ka do ka fo mi metal
talike ka do ka fɔ ɲina a première édition na édition min ni o sigira a ko kama n'o bɛ talike ka do ka fɔ journée nationale mondiale de l'habitat ka do ka fɔ ka kɛ ni a célébration ye ka do ka fɔ hakilina min ni o kun bɛ u bolo bi n'an b'a f'u ma ko thème o ti dɔwɛrɛ dɛ ne laisse personne et aucun endroit de côté an kana ɲinɛ maa si kɔ maa si kana bila kɛrɛfɛ ka do ka fɔ kɛnɛ o kɛnɛ bɛ yen n'a bɛ se ka labɛn ka do ka fɔ a ka labɛn a ka ja i ka do ka fɔ k'a kɛ maa sigiyɔrɔw ye kuma i ka do ka fɔ ko ɲina hakilina a kun bɛ o hukumu kɔnɔ ma kamana i ka do ka fɔ a ye kɔrɔfɔ ta i ka do ka fɔ a sɛbɛ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko i ka do ka fɔ n'i ye sigiyɔrɔ ko ta k'a lajɛ a ka ja i ka do ka fɔ anw ka Mali population min ni a bɛ anw ka jamana kɔnɔ a ka ja i ka do ka fɔ maa caman de bɛ yen i ka do ka fɔ ni sigiyɔrɔ ntanya bɛ u la kuma gouvernement min ni o bɛ anw bolo bi ka do ka fɔ ni o ye autorité caman jɔrɔ fanga mɔɔw ye hamina min bɛ u la o ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i ka do ka fɔ sigiyɔrɔw olu bɛ se ka labɛn cogo min na min bɛ talike ka do ka fɔ sigiyɔrɔw la ka do ka fɔ ka u labɛn ko ɲuman a ka ja i ka do ka fɔ sigiyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen ka do ka fɔ ni kungo kɔnɔna don a ka ja a bɛ se ka kɛ sigiyɔrɔ ɲɛnabɔlen min ni ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka duguba fari ta cogo min na walasa i ka do ka fɔ o sigiyɔrɔw ka ta ka di jamana kɔnɔdenw ma dɔɔni min bɛ talikɛ ministre Birema Kamina i ka do ka fɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko i ka do ka fɔ nin hakilina ti dɔwɛrɛ jamanikuntigi ka kɛ ni a ka miiriyaw ye o ye i ka do ka fɔ sigidaladenw i ka do ka fɔ an bɛ se ka ye makanbaw kɔnɔ cogo min na a ka ja an bɛ sigiyɔrɔ minnu na min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ lafiya a bɛ se ka sɔrɔ an fɛ cogo min na kuma i ka do ka fɔ sigiyɔrɔw kan ka cɛbɔ sigiyɔrɔ i ka do ka fɔ k'u morcele a ka ja i ka do ka fɔ lotissement k'o kɛ a kɛcogo la aménagement ni o ye i ka do ka fɔ duguba ani fɛn o fɛn ka kan walima sigidaw ni fɛn o fɛn ka kan a ka ja ka taa jiko la kuranko ani yelenko i ka do ka fɔ ni sigiyɔrɔw ni u bɛɛ lajɛlen labɛnna kuma i ka do ka fɔ ko o fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye i bɛ sɔrɔ ka don a kow kɔnɔ Birema Kamina i ka do ka fɔ nin journée in senfɛ a ye kuma caman fɔ a ko i ka do ka fɔ ko olu ka hamina ti dɔwɛrɛ dɛ yanni san 2050 cɛ o k'a sɔrɔ i ka do ka fɔ Mali sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra min ni an b'a fɔ ko aménagement du territoire o kuma Mali sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ a ka ja o bɛ kɛ sababu ye i ka do ka fɔ lafiya i ka do ka fɔ ani vivre ensemble i ka do ka fɔ ka o sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ Birema Kamina i ka do ka fɔ a nisɔndiyara kosɛbɛ wa i ka do ka fɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko i ka do ka fɔ jamana a tɛ se ka yiriwa fiyewu ni sigiyɔrɔw ma ɲɛnabɔ wa i ka do ka fɔ jamana kɔnɔdenw tɛ se ka makanba sɔrɔ fiyewu n'u ma sigi sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ min ni a ɲɛnabɔlen don a ko i ka do ka fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talike i ka do ka fɔ an ka duguba la a bɛ ka sɛbɛ fa a ka ja a fara k'a sɛbɛ walankata kuma i ka do ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Bamakɔ a fa bɛ k'a walankata a ka ja i ka do ka fɔ an ka dugu kumaba dɔw fana bɛ yen minnu ni olu ye cercle ani région kumabaw ye minnu bɛɛ lajɛlen fana kan ka kɛ sigiyɔrɔ minnu ni u fana bɛ ɲɛnabɔ a ka ja i n'a fɔ Bamakɔ ɲɛnabɔlen bɛ cogo min na walasa i ka do ka fɔ population minnu bɛ o yɔrɔw la u fana i ka do ka fɔ u bɛ se ka ye makanbaw kɔnɔ cogo min na a ka ja jiko ani worobinɛko ka taa se i ka do ka fɔ fosoko bɛɛ lajɛlen ma ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛ kɛ a dugubaw kɔnɔ a ko i ka do ka fɔ ɲinan ka kɛ ni ka do ka fɔ ɲinan journée i ka do ka fɔ ko u ye a kɛ ni makanba ye sabula i ka do ka fɔ min bɛ talikɛ conférence de presse la ko u ye olu labɛn min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ barosigiw la k'olu ye olu caman labɛn Birema Kamina a ko i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ ɲinan a journée la i ka dɔn k'a fɔ a kɛra hukumu ye min n'i ka dɔn k'a fɔ a makanba a jama ma bonya kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ jamana tun bɛ embargo kɔnɔ embargo min ni o kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ kalo 7 baɲanko jamana tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ɲinan ta in kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ u ye a célébrer nka célébration kɛra fɛn ye min n'i ka dɔn k'a fɔ a makanba ma bonya kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ conférence de presse k'olu kɛ sigiyɔrɔ minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu ye i ka dɔn k'a fɔ Kanbila ye Kanbila i ka dɔn k'a fɔ o mairie la i ka dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na u ye i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i ka dɔn k'a fɔ Kanbila ale schéma d'aménagement n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Kanbila ale sigiyɔrɔ ale bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na u y'o schéma d'aménagement papier u y'o bɛɛ lajɛlen labɔ k'a di i ka dɔn k'a fɔ sigidalamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye mairilakaw ye min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Jagola ani i ka dɔn k'a fɔ commune min bɛ yen n'o ye Jago ye i ka dɔn k'a fɔ Jago i ka dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ o schéma d'aménagement o fana bɛ se ka labɛn cogo min na don nataw la i ka dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ a ka ja i ka dɔn k'a fɔ Buguni ka taa se Doyila ma i ka dɔn k'a fɔ ani Fana ninnu bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ don nataw la i ka dɔn k'a fɔ Birema Kamina k'u ka hamina ti dɔwɛrɛ dɛ nin dugu kɔfɛta minnu filɛ nin ye don nataw la ni olu bɛ ka kɛ dugu ye a ka ja a bɛ se k'a fɔ ko région don i ka dɔn k'a fɔ o région olu bɛ se ka aménager cogo min na walasa i ka dɔn k'a
fɔ dugu ninnu bɛ se ka duguba fari yɛrɛ a dafalen ta duguba ni makamba fan o fɛn ka kan nin dugu kofɔta ninnu kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ u fɛ walasa i ka dɔn ka fɔ nin dugu bɛ se ka bila o hukumu kɔnɔ cogo min na parce que filɛ an ye min mɔ i ka dɔn ka fɔ indicateur du haut niveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛn o de an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ o waati kelen na mun ye sɔrɔ de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Laya Jarakɛ a kumara Abu a ko ko nin dossier ba mun bɛ ko an kana ɲinɛ a kɔ cogo si la ni hakili b'a la mun ye Iji mun na a tɛmɛna nin waati laban in na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko Iji la den dɔw tun bɛ yen siga t'a la o ma se ka taa u ka Iji o kɛ dɛ o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ mun ye agence ni gouvernement kɔni Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko bolodengɔni kɔni ko a bɛ siɲɛ agence privée ani gouvernement kɔni ko bolodengɔni kɔni ko a bɛ siɲɛ nin fan fila la o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko kabi Iji yɛrɛ fɛnɛ banna fo ka n'a bila bi la Abu Safinɛ Jara mun ye dossier in kɔni ko a datugulen don siga t'a la ko da ko o ti ka maka la cogo si la a ko dossier ko in ko a bɛ cogo di a ko ni de ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Iji tɛmɛnen na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maa caman de bɛ yen an ka jamana in kɔnɔ la Mali kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara u ye saraliw boloda k'a yira sigiɲɔgɔnw la mun ye a yirala balimaw la dɔw y'u ka labɛn bɛɛ lajɛlen k'o fara ɲɔgɔn kan Abu Safinɛ Jara ni ka aéroport ma gɛn Abu Safinɛ Jara nka u tilala ka segin kɔ k'o boloda siga t'a la ko mun ye taali kɔni ko a ma bɔ avion ma sɔrɔ wa Abu Safinɛ Jara ko in kɛra cogo di maaw dun ka wari minɛnen kɔfɛ a ye maaninfinw kɔni k'u kamana k'o sɛbɛkɔrɔ gan o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maison de aji Abu Safinɛ Jara ni ka taa fara mun ye secteur privé ka n'a bɛ kɛ yɛrɛ agence ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko bolodogɔni ko a bɛ si nin yɔrɔ jumɛn de la an bɛ don min na ko bi kalo damatɔ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen n'an ko ko Mali kura Abu Safinɛ Jara Mali kura ko a tɛ taa hakilina kura kɔ dɛ wa a tɛ taa miirina kura kɔ nin kɛwale mun na a kɛra ta mun ye ka maaninfinw k'u sɛbɛkɔrɔ ɲaami Iji yɛrɛ ko la Abu Safinɛ Jara an ka jamana in kɔnɔ ko nin ko in ko a dalen ko o man ka se to abada o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye baara in kɔni Abu Safinɛ Jara maa caman kɛlen bɛ k'i da de a ko in kan kabi ko in kɔni a kɛra fo ka n'a bila bi la mun ye an ka jamana marabagaw kɛlen bɛ k'u da de a kan mun ye kɛyɛrɛ cakɛda ninnu fana u kɛlen bɛ k'u da de a kan Abu Safinɛ Jara ko mun de bɛ yen malidenw dun bɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye nin ko in a gɛlɛya bɔra fan jumɛn de la malidenw bɛ fɛ ka nin dossier ko in kɔni ka a sɛgɛsɛgɛ ni ka a ɲɛdɔn gɛlɛya in bɔra fan jumɛn de la jɔn ne maaninfinw k'u ɲagami jɔn ne ijilatagalaw k'u ɲagami maaw kelen k'u sara u ka denbayaw la sigiɲɔgɔnw na ka saraw la Abu Safinɛ Jara k'u bɛ taa Iji la Abu ka wari minɛ k'a ɲagami Iji taga ko o ma bɔ a ko jɔn ne nin kɛwale ta ka maaw k'u sɛgɛrɛ jɔn ne nin kɛwale ta ka alisilamɛw k'u sɛgɛrɛ ko in kɔni mana gɛlɛya cogo o cogo Abu Safinɛ Jara ko bolo a mana funu a bɛ da a tigi kɔrɔ minisiri mun bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen don diinɛ ko ni laadala fɛn kɔrɔ ko ɲɛnabɔli ma ale tun y'a yira malidenw na k'a fɔ ko siga t'a la ko fɛn mun kɛra nin sababu ye siga t'a la ko bolo ko a bɛ da a tigiw kan wa ni ɲangili mun ka kan ko o bɛ ta ka a tigiw k'u sɛgɛrɛ nka Abu Safinɛ Jara o layiru ko i bɛna ye k'a fɔ ko o dira malidenw ma k'a daminɛ mun ye o layiru dili fo ka n'a bila bi la taama bɔ sisi o ma mɛn Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko maaw jigi ko a waro la maaw kun bɛna taa Iji la ko baara in ko a kɛra jigi waro ye a ko n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ san o san mun ye Arabi Saoudite n'o ko fɔra a tɛ Saudiya jamana a t'o ko fɔ wa Abu Safinɛ Jara ni Iji baara ko o bɛna boloda i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Saudiya jamana ale bɛ kota k'o bila ka na ni kota n'o bilala ka na mun ye maison de aji Abu Safinɛ Jara ale bɛ sɔrɔ ka kota in k'a yɛrɛkɛ mun ye agence privée ni ɲɔgɔn cɛla la o de kumu kɔnɔ la agence privée mun n'o ka girin ne musaka b'o fɛ Abu Safinɛ Jara ko fɛɛrɛ ɲuman b'o fɛ o ta bɛ girinya ni dɔ ta ye o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ bilala sen kan a bɛ ni kana san damadɔ bɔ ko baara in ko a bɛ ka kɛ ten nka laban mun n'o kɛra Abu Safinɛ Jara ko a kɛra caman ye ka maa caman kɔni k'i kamana gan i b'i yɛrɛ ɲininka o kumana ni agence minnu filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara ala ko kuma mun b'u da o kumana a t'u kɔnɔ wa ni agence privée minnu filɛ nin n'u b'a yira k'a fɔ k'u bɛ maaw bila ka taa Iji u bɛ nin kɔrɔfɔ minnu ka a sɛlɛ ta Abu Safinɛ Jara ko maaninfin kɛ k'i yɛrɛ ɲininka a ko la o de kumu kɔnɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye jamana gouvernement maison de aji Abu Safinɛ Jara olu y'u fosi ka bɔ ko in kɔrɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko min ye kɛnyɛrɛye cakɛda ninnu u fana y'u kori ka bɔ ko in kɔrɔ o tuma ko in gulo wɛrɛ ye fɛn jumɛn ye aw dun ne maaninfinw k'u ɲagami ka maaw ka wari k'o minnu bila k'a b'u bila ka taa Iji la Abu Safinɛ Jara Iji banna a bɛ nin kana kalo damadɔ bɔ layiru tora malidenw ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kow bɛna kɛ maa minnu ye maaw ɲagami Abu Safinɛ Jara k'u bɛna yira malidenw na a don ne bi cɛ Abu Safinɛ Jara dossier in datugulen don maa t'a dɔn dossier in kɔni ko a ko bɛ taabolo min kɔni kan nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de mun ye Laya Jara Abu Ibunya o baara an tɛ taa sugu la de awɔ an ka taa sugu la ka na
mun ye Noura FM do 76 33 43 03 Adrissa Keita n'a ka cɛdenw olu ye an jigi ye Adrissa Keita n'a ka cɛdenw mun ye Jalo ye an b'ale fo mun ye Kangali Wasolo numéro 1 kɔnɔ la n'o bɛ yani ka se Jalakɔrɔji mairie yɛrɛ ma sa i bɛ numaya fa lajɛ mairie kɔrɔ carré mun ye Jalo ale dalen bɛ Kangali Wasolo numéro 2 Abou Safina Jara olu dalen bɛ nin waati na ni ye Jamisabugu yɛrɛ la ni tɛmɛna mun ye gendarme ka i bɛ kiniyan fa lajɛ mun ye Keita yɛrɛ dalen bɛ Dankɔrɔba yɛrɛ san n'o bɛ Badrissa Keita ko fɔ an b'a n'a ka maaw an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ Sogoba Samakɛ pré auto an ka cɛkɔrɔba don an bɛ foli ta nin waati na Abou Safina Jara ni ka a sarada k'a ɲɛsin a ma Abou Safina Jara n'o fana bɔra mun ye président n'o bɛ Bachekina Keita ko fɔ a n'a furumuso Aïda Makaji an bɛ foli ta ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Noura FM ale soba i bolo i bolo don an ka taa peut-être kɛra fɔ ne bɛ n bolo don ne bɔra sɛbɛn min ni o cogo ko le nouveau réveil Mariam Konare ale ka sɛbɛn don Mariam ko di k'a dɔn k'a fɔ Mali école ko min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali école ko la ko yali k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnabɔ tɔgɔ bɛ a la bilen wa sabula i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ san caman bɔ donsen kelen fɔlisen kelen min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Mariam Konare la a ko i k'a dɔn k'a fɔ rentrée scolaire ni o ye école ta ye k'a dɔn k'a fɔ ko a daminɛna ka min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali caman de bɛ yen mun ni Abou Samsɛ kan ka guwa ka sabula i k'a dɔn k'a fɔ ka Mali école ko a bɛ san caman bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ferekelen mɛ ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ an ka autorité kuraw ye ne k'a dɔn k'a fɔ jamanikulugu yɛrɛ ni o ye Asimi Goyita ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali école ko la i k'a dɔn k'a fɔ a ka se ka kɛ école ye école min ni an b'a fɔ école républicaine ti dɔwɛrɛ dɛ Mali école a ka dɔn k'a fɔ faso école don i k'a dɔn k'a fɔ ka sinsin i k'a dɔn k'a fɔ faso école kan i k'a dɔn k'a fɔ o baaraw sababu la i k'a dɔn k'a fɔ jamanikulugu a ye miiriya dɔ ta miiriya min k'a dɔn k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛrɛ fɔ a kun waati dɔ la ti dɔwɛrɛ min bɛ talikɛ rénovation na n'o ye écolesow ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan Mali école publique caman de bɛ yen jamanikulugu Asimi Goyita ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati walasa i ka dɔn k'a fɔ Mali écoledenw u bɛ se ka bila condition kɔnɔ cogo min na madame min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ minisiriso kunna bi n'o ye madame Sidibe Dedew Ousmane ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a bilara Dankɔrɔba min nɔ na nka ni Busamisɛn de bɛ guwa ko i ka dɔn k'a fɔ nin ye a san 2 ye a ka jan i ka dɔn k'a fɔ Mali école ko n'i y'a ta k'a lajɛ a sɛbɛ caman i ka dɔn k'a fɔ a caniw sababu ka ca kosɛbɛ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ cani yɛrɛ fanba min bɛ yen o ye sanga ani waati min bɛ talikɛ école karamɔgɔw la i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ baara bila jari kɛ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ an ye san 2 baɲanko kɛ ɲɔgɔn na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ ani Mali gouvernement la kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanko bunakun kan mɛtiriw nana ka na u jɔ jɔyɔrɔ dɔ la min ni u b'a wele ko article 39 fɔ i ka dɔn k'a fɔ ka na o kɛlɛ ka na o jija ko o ja in da in min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ don nataw la i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ in kɔni a sɛbɛ jan ɲɛna don tɛmɛnenw na a ka jan i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra a ka jan i ka dɔn k'a fɔ ka o école karamɔgɔ ka o bila u ka bilaminɛw kɔnɔ nka n'a ta o ta i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati yɛrɛ k'a fɔ ko Mali école ko min bɛ talikɛ ngalama la ko a sɛbɛ don bɛ o kɔnɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ n'i ye anw ka école ko ta k'a lajɛ ko an bɛ pa kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ ka pa kelen kɛ ka segin kɔfɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ a sababu caman bɛ yen min n'i ka dɔn k'a fɔ o ye grève banbaliw ye grève banbaliw o bɛ école maître kunda i ka dɔn k'a fɔ o bɛ école den kunda a ka jan ko n'i ye écoleso misɛnninw ta k'a lajɛ min ni an b'a wele ko fondamental n'i taara k'i b'a sɔrɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen yali i ka dɔn k'a fɔ madamu a n'a fɛɛrɛ a na se ka gɛlɛya ninnu ka u bɛɛ lajɛlen labaara wa walima i ka dɔn k'a fɔ école a bɛ se ka sabati cogo min na a ka jan i ka dɔn k'a fɔ école a bɛ se ka sabati cogo min na gɛlɛyaw dɔw ti dɔwɛrɛ ye ko n'i taara i ka dɔn k'a fɔ anw ka Mali école fondamentale ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ kilasi dɔw bɛ yen min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ maa 100 damadɔ la olu bɛ taa sɔrɔ maa kilasi 1 kɔnɔ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ écoleso dɔw bɛ yen min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ maître ko ntanya la ko o bɛ o yɔrɔw la wa min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ école secondaire la n'o ye lycée baɲankow ye i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye olu fana ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen a ka jan i ka dɔn k'a fɔ courant ko ntanya n'o ye électricité o ntanya bɛ yen a ka jan saliko gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw ye minnu n'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ Mali école ko kɔnɔ ma i ka dɔn k'a fɔ ko waati de ma se sa wa fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ Mali école i ka dɔn k'a fɔ waati min na i ka dɔn k'a fɔ an b'a fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ ka refondation ko kuma fɔ changement Mali kura ni o baaraw bɛ sinɔ a k'i ka dɔn k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ma tigɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ Mali école a ka se ka changer taabolo min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni an ye san caman kɛ o kɔnɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔ ten sa Basiri filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ le nouveau réveil kɔnɔ Mariam Konare ale ka sɛbɛn don
Mariam Konare Amafo Abu Safna Jara indépendant ne be bolo do meboni aye munya Abla Jara Jarake Akumara okum konala muye Lasi Diallo ko fir ame fulita ni ka segere muye kunyman konala ka fa na ko Diallo Lasi Diallo ka Diallo ni watina Diallo ko fir o konala Abu Ameta munye Abla Jara aya ira ka fo ko munye ziara bele kibe na ka fo ko o kera munye donmana dimanche temene o ziara ko ni abulala munye jereje kulumun fe o de te dore jereje kulumun nanka mako Ansardine Fédération Ansardine International damason kumala nanka mako Fadi nu nyemne lendo Ousmane Madani Sherifu Aidara ba zumana nu nyemne lendo ale bolo ibe na ka fo ko munye dimanche do ngoni sigatala ko azara bele ko akera donmana o konala patrike baka fola akoy be na ka fo ko munye ma ba biwolon vla nywana ana kunganfe Abu Safna Jara olu bela jere mbora ku kunda ni yoro ko folenga no be donymana okofo Abla Jara akoni ye ko jatemina kalaje abeni kana sandama do bo ni Zara ko ni ko abe boloda mu ye donymana konala Zara en koni ya ako jatemina ka tente ibe na ka fo ko munye mamunum be no le Ousmane Madani Sherifu Aidara amunye abalma munum be ni watina Abu Safna Jara fokata faramunya afurumuso ka ani aka kalande ladiri munum be ne masa Allah taala ka wole sirul manno ulu dalembe ni watina munye kabru do muna be donymana konala Ousmane Madani Sherifu Aidara ayara ka furena sigatala ko Zara ko abe talike ka nyashi numa o maula ibe na ka fo ko Ousmane Madani Sherifu Aidara aka musoroba no be basan trawle ko fo Abu Safna Jara ni watina ale dalembe o fana temanu ko fo ka boy afuru muso folo no be funa trawle ko fo nanga mako ba funa sigatala ale fana dalembe ani ngata faramunya adenge folo ka no be Mohamed El Madani Haidara Abu Safna Jara ko lebele fana ko adalembe ani ngata faramunya Ousmane Madani Sherifu Aidara aka kalande clear munumbe muni yu nindi alama ku nindi Ousmane Madani Sherifu Aidara ma o misali ye buna nyang o buna nyang fana kibe na ka fako afene ko adalembe ni yoro ko fulena Abu Safna Jara ibe na ka fako dimashi temani sikata la ko munye bilibele ko duga utara ke kanyeshi ni fure numa ko duga uchama okera wa munye kalam fana o chama kera no be kurane kala okofo Abu Safna Jara kanyeshi ni fure numa ane fure mfema be ni watina ko ala ka wole ko osiruma Abu Safna Jara ibe na ka fako la dala kula ziara fana ko atabolo fe nyume ma chama meta duga ka to onyini ni fure nunu fe kanyeshi u jonoma kanyeshi u balma ma kanyeshi usunju ma ibe na ka fako obara fana ko akera keneka Abu Safna Jara be na ka fako delegation ko ni ko abora munye fanchama ko ni fe munye kana ni bara kana atime akomi sheria sorla sheria munu sorla uliya ira ka fako ziara ka be doni kama Abu Safna Jara ku ya albulda esikata la foka na bla bila Abu Safna Jara ki be na ka fako luka lainin chama be Abu Safna Jara yo lainin chama ka mi ziara keneka ambe domna ko bi ko achama be ko osrola ku ka lainin chama be ko osrola tabarkala oro kum konala ibena ka foko kenen gon ko asbe ko ya buara ni ministre mum be na le ka barra sunu dine ko ani la la fen ko nyana bolima ale ka representant mum kume Abu Safna Jara ale ko rafo uta ko rafo tale ale hayra ka foko be domna ko bi feran da bali bala dilenke anga be Abu Safna Jara anga do dakelen fe bo munye jamana gouvernement bala feran da bali bala dilenke ka dine maw Abu Safna Jara ku deme wala sa munye foka be obusika na anga jamana konala tugumna ministre ka representant Abu Safna Jara ale o babu ku ushele o fina temanu ko foka boy ibena ka foko munye ba zumana Aidara Ousmane Madani Sherifu Aidara sigata la ko munye belebele yera fana ay korofo ayata ti chari Abu Safna Jara ayira ka fo ngombe domina ko bi feran da bali bela jele ka sigi senga amisiga bentu ko muna anga do dakelen fe ka bod dakelen fe wa munye wuli ka joka ka tesru fana ko o ka sigi senga Abu Safna Jara mamunum be ka foko yedda sabaka to ye Abu Safna Jara sangan wati bela jele na kanga demeta ninga nyasu uma Ousmane Madani Sherifu Aidara ka korofo konala akomunye dugo obeke munye jamana nye no be ba maliba kufo basigi ade be obisika na anga jamana konala tugumna aka ja fuka tabla munye ankrefe jamana la Abu Safna Jara dugo kera ni bela jele Ousmane Madani Sherifu Aidara ayira ka foko munye jamana chaman be bi ankana ankrefe jamana Abu Safna Jara ambela jele mel lakana o bunakun lakana balia bunakun ko ambo o konala Ousmane Madani Sherifu Aidara ayira ka foko ni ziara munne abul dalen flani Abu sikata la ko ni ziara ko olu baka ka teme ko furuye
Abu Safina Jara ko ni ziyara mun kelen filɛ nin ye ko min ye masa Alahu Taala yɛrɛ de y'a yira k'a fɔ maa o maa de bɛ yen ko e de kɔni ni tora masa Alahu Taala nɔfɛ Abu Safina Jara ko siga t'a la k'i tununa de ko wa ko i ma sa dɛ ko min ye masa Alahu Taala yɛrɛ ko ale o sɛlɛ Abu Safina Jara Usmani Madani Sherifu Aidara a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ziyara mun na a bolodalen filɛ nin ye ko siga t'a la mun ye diɲɛ dara cɛba mun kanu kama n'o de Muhamadu Rasulullah ye kisi ani nɛɛma caman bɛ ka ɲɛsin a ma ko nin kun ye o ka suna ye i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Alakira Abu Safina Jara ko ale de kun bɛ to ka nin baara ko o kɛ Usmani Sherifu Aidara a yira k'a fɔ ko nin ye laadala ko ye olu bolo o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ waati mun na Bazumana na Aidara ale kɔrɔfɔ bila mun ye jɛkulu yɛrɛ sa n'o bɛ fadi kofɔ Ansadini International a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o bɛ président kofɔ Adama Sanogo ale kɔrɔfɔ k'o ta ticari ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la Abu Safina Jara a ye foli ni tanu ni waliman dɔn o tani ka dɔnɲumanakaw k'u sɛgɛrɛ dɔnɲumana alimami dugutigiw musow sifin jɛkulu ani dɔnɲumana kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen Abu Safina Jara maa de ye fɛɛrɛ dabali kɛ k'u dɛmɛ walasa nin baara in bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na ko foli ni tanu bɛ ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma wa nin baara in ko a bɛna kɛ laada ko ye laada mun na a bɛna sigi mun ye Amsterdam International maaw fɛ ko laada in ko a tɛna tiɲɛ abada o de kun kɔnɔla kɛnɛ in kan Abu Safina Jara ko dugawu ko o kɛra mun ye kuranɛkalan o kɛra Abu Safina Jara ka sɔrɔ ka kɛnɛ kɔni ka a kuncɛ nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Ablaye Jara Abu Safina Jara i bonya o b'a la bele kado ka fane ben bolo do sembe boni sebe min o twa ko le soir de Bamako mi be talke kado ka fo politiko o buna kun ka Laya Jara akumana ki kado ka fo mouvement min be ni apparent ni o ye kado ka fo benkan ye même mouvement benkan o parrain kado ka fo ni o ye kado ka fo atwa Mamadou Seydou Koulibaly o te Siramali odo Mamadou Seydou Koulibaly i kado ka fo ni o ye Siramali ale nyema ye mouvement i kado ka fo ni atwa ko benkan Mamadou Seydou Koulibaly i kado ka fo ame wati mina ko mi be i kado ka fo bela jeleme aklama ka fo Ibrahim Bouhar Keita wati mina kado ka fo ale koni akafanga abili ngoro ko mi metalke kado ka fo politique maw chama be ni uda de men wati na sabla kado ka fo chama nyebe ala sababu ke kado ka fo kabini wati dola akun fora election kun fola mun ni ulu kun bolo dalme aka je kado ka fo ulu maseka ke ka so ke mi metalke transition akun dalala do fora la akan mai kado ka fo ame wati mina ko mi be election kebaw no ye kado ka fo munu ni ulu be wole ko chebo aka je kado ka fo parti politique maw kute a chama de be munu ni ulu da de men wati na haka je kado ka fo dangora ba mi ni o plenier no ye mouvement benkai ame wati mina ko mi bi ni o ye Mamadou Seydou Koulibaly no ye sira nyema ye kado ka fo ale ko ni ko akeme ka wuli ka jo ka sebe bloda haka je kado ka fo dangora ba abe wuli ka jo la haka je kado ka fo election na tamunu mina seka ke ale re kado ka fo anake cheboy ko ko abina da cheboya da mama me tanke kado ka fo wuli ka jo bela jele na seka ke ale bi seka ti choko kado ka fo kuluba to la haula dangora ba mi o plenier o bala gun ela Seydou koni Kouliba c'est possible c'est pas possible aïwa c'est pas on sait jamais kutala c'est pas possible et moi c'est pas possible ça aïwa o mi be telge kado ka fo dangoro ba do fana na no twa ko Aliou Bouakar Diallo nyaado ka fo o fana o ye soro abusombaye mi ni amba wole ko opérateur économique